Actuellement jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ni tanumaw ye aw bisimila a ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan bakurubaw filɛ ni dɔgɔkun in na actuellement ɲɛmayaso wulila ni ka se Balakisa Jakite ma ni ale ye farafina champion ye Vovinam Viet Vodao la ni o ye karate bolofara dɔ ye ni bogotigini ka laɲini de ye ka se ka Mali kunnawolo jamana kɔ kan a bɛ walawalali sɔrɔ ni dɔgɔkun kibaru in na kabini san caman yɔrɔ caman birigiden fɔlɔw dara camacɛ fanga ɲɛmaw fɛ yalima o ko baara tɔw bɛ yɔrɔ jumɛn na a bɛna walawalali sɔrɔ ni dɔgɔkun kibaru in na aw bisimila kokura a ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min na bakurubaw la kabini camacɛ fanga ɲɛmaw nana fanga la yɔrɔ caman ni birigiden fɔlɔ bɛ ka da a laban o kɛra tɛnɛndon juin kalo tile 16 san 2025 senukaw fɛ ni o bɛna kɛ an ka jamana sanuba yɛlɛma yɔrɔ kura ye yalima yɔrɔ kɔrɔlen minnu birigiden fɔlɔw dara o ko bɛ yɔrɔ jumɛn na an bɛ don min na iko bi Abdoulaye Mayiga wuli ka jɔrɔ kɛ a ko kan an ka jɛ an ka fasaralenw lajɛ kabini Mali jamana ɲɛmaw nana birigi fɔlɔ bi ka da dongo do ka taa fɛ k'a ta kɛnɛya sira fɛ kalan sira fɛ fo ka taa se lakana sira ma cakɛda caman bɛ olu birigi fɔlɔw dara don tɛmɛnenw na ka première pierre da o ye koɲuman de ye jamana kɔnɔ parce que n'o bɛ kɛ o kɔrɔ minnu b'an kunna bi olu hakilina ye olu haminako ye jamana taaɲɛ ye donc o de la to u bɛ première pierre da pour que infrastructure minnu surtout minnu première pierre bɛ da fɛn ɲɛnamaw de don fɛnbaw de don a bɛ tali kɛ jamana ɲɛtaga de kan quoi donc moi je crois que l'acte yɛrɛ ka ɲi acte ye koɲumanba de ye Afrique yan nɔ an y'a jateminɛ surtout principalement Mali kɔnɔ n'i y'a ye anw yɛrɛ ka développement an ka ɲɛta a donnen no ngalama na très généralement dɔwɛrɛ tɛ o an bɛ kɔlɔn dɔ sen sɔnni an ka se ji ma an bɛ pressé an b'o to yen an bɛ taa kɔlɔn wɛrɛ sen donc finalement an bɛ bɔ kɔlɔn sen dɔ la ka don kɔlɔn sen dɔ la an tɛ ji an ɲɛ na sango an k'a min donc chantier minnu bɛ ka lancer bi a ma dabɔ cɛ kama a ma dabɔ muso kama a dabɔra jamana de kama k'a ta san 2021 na ka n'a bila ɲinɛ na birigi fɔlɔ minnu dara a bɛ 20 ɲɔgɔn bɔ janvier kalo tile 20 san 2021 k'a sɔrɔ Asimi ye jamana vice président ye Mali finitigilakaw ka kɛnɛyaso min kan ka jɔ Banankɔrɔni a y'o birigi fɔlɔ da ni o baaraw bɛɛ kun kan ka kɛ k'a bɛn san 2 ma birigi laban min dara o ye Mali cakɛda ye min bɛna an ka sanu bayɛlɛma gɛlɛya bɛ yen parce que d'abord jamana bɛ furancɛ fanga de la n'a bɛ fɔ ma transition et ni dun bɛ transition na diyagoya don gɛlɛya bɛ kɛ yen mais franchement an kɔni y'a ye an ye minnu ye fanga minnu tɛmɛna n'i y'u ye généralement ka première pierre posée n'a sɔrɔ musaka dɔw bɛ yen o bilala kɛrɛfɛ déjà pour que u ka se k'a réaliser mais olu ta in kɔni a bɛ mɔgɔ dabali ban parce que chaque fois première pierre bɛ déposer an yɛrɛ y'a ye centrale de Sanankɔrɔba la fo a yɛrɛ kɛra sababu ye an ka contrat tun b'a ni société russe min cɛ k'o contrat cassé ka tila k'a di chinois ma donc vraiment o de kɔni bɛna kɛ mɔgɔ caman b'i yɛrɛ ɲininka o de la mun de kun jumɛn de la to mais ne kɔni b'a kun kɛ min ye dɔrɔn o ye musaka ko de ye parce que jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi musaka sɔrɔli parce que n'i y'a jateminɛ investissement foyi tɛ ka kɛ investisseurs u taara parce que jamana bɛ instabilité dɔ kɔnɔ mais je crois que n'i y'a ye en tout cas u taara nin première pierre imposée a bɛ an bɛ se ka bisiki k'a fɔ en tout cas ni condition bɛɛ réunilen don fɛnw bɛ sɔrɔ u bolo fɛn min bɛ kɛ sababu ye ka se ka ni infrastructure réaliser pour que n'i yɛrɛ ka bɔ lotow la loto minnu ma réaliser halisa an b'a f'u ye k'a fɔ jamanadenw kɔni sigilen b'a ye k'a fɔ vraiment u ye fɛn o fɛn première pierre da u bɛ sɔn ka réaliser pour le grand bonheur du peuple malien quoi. Juin kalo tile 2 san 2022 usine min kan ka siman dilan n'a tɔgɔ ye ko Atla Asimi Goita y'o birigi fɔlɔ da Jogar janvier kalo tile 20 san 2022 cakɛda belebeleba dɔ Asimi Goita y'o birigi fɔlɔ da kan Sunjata Keita la ni o ye 400 logement ni o kan ka jɔ an ka finitigilakaw tɔgɔ la juin kalo tile 7 san 2023 cakɛda min kan ka dayɛlɛ Mali kɔnɔna na n'a ka baara ɲɛsinnen don intelligence artificielle ma ani robotique Asimi Goita y'o birigi fɔlɔ da Kati Sirakɔrɔ Ɲare mais kalo tile 24 san 2024 jamana ɲɛmɔgɔ Asimi Goita ye Sanankɔrɔba centrale solaire birigi fɔlɔ da o kɔfɛ juin kalo tile 22 san 2024 Sikaso sanfɛ kalanso n'a bɛ fɔ ma ko université polyvalente de Sikaso Asimi Goita y'o fana birigi fɔlɔ da don tɛmɛnenw na nin bɛɛ kɔfɛ cakɛda caman yɛrɛ bɛ jamana ɲɛmaw ye minnu birigi fɔlɔ da ka tɛmɛ je pense que k'a fɔ ko ka secteur dɔ to yen fɔlɔ d'accord déjà ni lancement minnu bɛ ka kɛ a kɛmɛ secteur minnu na o dɔrɔn tɛ o par exemple même misaliya kelen ta secteur santé walima sira bɛ ka da Mali kɔnɔ sira projet bɛ ka lancer
mais ani sira tɛ o ye kelen ye wa siraw bɛ yen nɔ d'accord gouvernement tɛmɛn'o ye sira dɔw da o nin fana bɛ k'a ka sira da projet kɛ donc dɔ tɛ se ka kɛ k'a ban pewu ka dɔ to équipe de do projet commun de do donc a bɛɛ lajɛlen de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye selon les priorités dans l'espace et dans le temps. hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi jamanaden dɔw fɛ sigasiga bɛ nin cakɛda ninnu jɔli la dɔw fana y'a yira k'u dalen don hali bi Mali jamana ɲɛmaaw la nin cakɛda ninnu bɛɛ jɔli la k'a ban pewu. biriki fɔlɔ min dara a bɛ kɛ maliyɛn hali n'i kɛra bobo ye u b'i la kuma Assimi bɛ min na fasoko la diɲɛ ɲɛmaa la maliyɛnw b'a la hadamaden dɔ b'i fɛ dɔ t'i fɛ vraiment jamana bɛ ka avancer a ye min kɛ sanubɔlaw ka yɔrɔ la arafini fɛngɛ in na vraiment a diyara maliyɛn bɛɛ ye an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini vraiment baara taabolo ka ɲi. jamana ɲɛmɔgɔ a bɛ baara la yɛrɛ de vraiment a ye ko kɛ ko min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ halisa an b'a fɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ bɛɛ fɛ quoi a bɛ ka baara caman kɛ donc fɛn bɛɛ tɛ se k'a fɔ quoi a bɛ ka baara caman kɛ hali min to a bɛ ka baara wɛrɛw kɛ. jamana bɛ yɔrɔ min na u y'a da mais jamana bɛ guerre de kɔnɔ kow ye dɔɔni de a bɛ kɛ o n'i y'a ye a taara k'a yira diɲɛ la k'a fɔ k'a b'a kɛ a bɛ kɛ et puis an dalen b'a la. fasojɔ don ni maa min ye biriki kelen da ni e fana ye biriki fila sɔrɔ i b'o fara a kan an bɛ taa ɲɛ mais n'a fɔra ko mɔgɔ mun bɛ k'a timinanja malgré que san 2 san 3 san 4 dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen a tɛ bɔ diɲɛ kɔfɛ ka don Mali kɔnɔ maliyɛnw kungo la malgré que jihadi ni balaw ni fitinɛ bɛ an kan maa mun bɛ k'a jija o bɛɛ lajɛlen la ka biriki kelen da ka projets lancer moi je pense que ni minɛ k'a bila i da o ka fisa i da langolo o tigi kan ka fɔ o la. ni kun ye Abdulaye Mayiga ka sɔrɔlen ye camancɛ fanga mɔgɔw ka birikiden fɔlɔ dalenw kan baarakɛdenw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ u bɛ jate ni k'a kɛ maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye tuma dɔw la u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka du kɔnɔnaw la an bɛ waati min na i ko sisan ni o ye samiya dondaw ye u caman bɛ ka labɛnw sabati ni ka segin ka taa u bɔyɔrɔw la o taali fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun caman lase ga dɔw ma ni o ye u tabagaw ye u tun bɛ maa minnu bolo baara la an ka jɛ an Ayisa Ture ka sɔrɔ dɔw lajɛ. ne bɛ baarakɛla ta ne mago baara bɛ baarakɛla la sisan halisa ne bɔra ne bɛ farini dilan de la baarakɛla tɛ n bolo k'an dɛmɛ. ni bani kɔnɔw kasira o bɛ samiya daminɛ ko fɔ wa kabini san b'a fɔ ko to yi dugumakolo kan o waati kelen de la baaradenw bɛ labɛnw dabɔ ni ka segin u bɔyɔrɔw la san o san ni waati kelen in na ni o ye samiya donda ye u somɔgɔw bɛ k'u makɔnɔ yaasa u bɛ se ka taa foro baaraw dabɔ cogo min na kuma caman na o taali in tɛ kɛ sabu ɲuman ye patɔrɔnw caman ma ka d'a kan ni baaraden ninnu bɛ fɛn caman de kɛ. ne bɛ dɔ de kɛ n ka baara la ka dɔ to yen baarakɛla tɛ se ka mɔgɔ ka baara bɛɛ kɛ mais a jɔdaba de bɛ mɔgɔninfin ka ɲɛnamaya la baarakɛla b'an dɛmɛ de mais a fana jɔda fana b'an ka ɲɛnamaya la. ne bɛ yan depuis tilema bɔra n bɛ yan nɔ ni samiya sera de san n bɛ ka taa so tilema fɛ an bɛna ka na baaradenya kɛ ni samiya sera an bɛ segin ka taa so sɛnɛ na parce que an kan ka taa sɛnɛ kɛ so ka taa bamusow dɛmɛ min sɔrɔla an bɛ t'o di baw ma fɛnɛ olu fɛnɛ bɛ fɛn dɔ san ye. u bɛ taa sɛnɛ la u baw ni u faw ye u bɛ taa sɛnɛ kɛ u baw ni u faw ye n'i taalen sɛnɛ kɛ n'i bɔra ni min de ye i bɛ t'o di ba ma n'a ye min kɛ samiyɛ kɔnɔ o fana o bɛ fara o kan o bɛ dɛmɛ kɛ. an ka adamadenya taabolo la waati dɔw la u bɛ na waati ni min kɛ Bamakɔ sigi la o tɛ tɛmɛ i n'a fɔ maa caman b'a miiri cogo min na a dɔw bɛ se ka degun sɔrɔ i n'a fɔ maa minnu b'u di baara la olu yɛrɛ bɛ se ka degun sɔrɔ cogo min na. ni patron cɛ la n tɛ se ka foyi fɔ n ka patron ma zena parce que patron dɔw bɛ yen nɔ olu ye mɔgɔ ɲɛnama ye dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ni zena kɔni bɛnna patron ɲuman yɛrɛ de ma. n ye problème sɔrɔ a la dɛ n ye jɔji dɔ ma o sina k'o ta ten ka n'o bila a ma bila k'an fɔ ɲɛna foyi ko baara sela a jɔyɔrɔ la n y'a ɲininka ka ko bɛɛ kɛ a ma sɔn ka fɛn fɔ o yɛrɛ kɔni o kɛlen problème ba ni n'o cɛ hali sisan an tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. hali ni o y'a sɔrɔ a ka gɛlɛ u ma waati dɔw la ni baaraden ninnu b'u jija yaasa u ka se ka don ni wari dɔɔni ye u fasow la ni u bɛ jigin maa minnu kan olu ka dɛmɛ ye. n'u donna baara la n'u b'u ka kɛsuni sigi ka bɛɛ ta bila I ka kɛsuni kɔnɔ n'u ta waati sera n b'a kɛsuni labɔ ka bɛɛ ta kɔndɛ k'a d'i ma foyi tɛ si ta majɛ. tilema mana bɔ baaradenw caman bɛ jigin Bamakɔ yaasa ka se ka baara kɛ ka wari dɔɔni sɔrɔ ni k'o bila u kun o la a ko tɛ tɛmɛ waati caman na ɲumanya la baarakɛla dɔw ni u ka patɔrɔnw ni ɲɔgɔn cɛ sabula ni a dɔw ta waati sera u ka wari sɔrɔli o bɛ kɛ kiiri ni wɔyɔ ye hali ni o y'a sɔrɔ o tɛ patɔrɔn dɔw ka laɲini ye nka o n'a ta bɛɛ
hali ni tilema bɔra kokura baaradenw bɛ sigi ni ka na Bamako. Diɲɛ mun kɔnɔ cɛw mɛnna ka sebaya sɔrɔ Balakisa Jakite bɛ jate musow fɛ minnu cɛsirilen don kosɛbɛ. Karate bolofara min bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Vovinam Viet Dao o champion do farafina a cɛsirilen don o ko la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ ko ta fanfɛla la a b'a fɔ ka kɛ misali ye maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bogotigini minnu b'a fɛ ni ka farikolo ɲɛnajɛ matarafa an kan ka mun yɛrɛ de dɔn ni bogotigini kan an ka jɛ an ka Umu Kulubali ka sɔrɔlenw lajɛ. Kabira fitini Balakisa Jakite siɲɛta farikolo ɲɛnajɛ ka da ye kosɛbɛ o jatelen don farikolo ɲɛnajɛ fɛ min na cɛw lakodɔnnen don kosɛbɛ nka o bɛɛ n'a ta Balakisa sera k'a jɔyɔrɔ ani tɔgɔ sɔrɔ a kɔnɔ. Ne ye Vovinam choisi parmi sport tɔw cɛ la parce que Vovinam particularité danfara dɔ de bɛ Vovinam ni sport tɔw cɛ ni an b'a fɔ o ma ko ciseau voilà. Curiosité y'a to n'o ni fɛnɛ bɛ taga n dege a la ko ma kɛ ni an ka société an ka sigida ta k'a lajɛ ni muso bɛ sport kɛ kuma caman bɛ fɔ i ma kuma caman bɛ fɔ i ma nin ye cɛ sport ye cɛw de bɛ nin kɛ muso man kan tɛ ka nin kɛ n'i y'a kɛ i tɛ furu i tɛ cɛ sɔrɔ i tɛ den sɔrɔ. Balina ko a ka dukɔnɔmɔgɔw y'a faamuya k'a fɔ ko Vovinam kanu bɛ a dusukun na wa o bɛ se k'a to a ka jilaja ka fɛn sugu bɛɛ kɛ walasa ka taga ɲɛ sɔrɔ a kɔnɔ. N siɲɛ fɔlɔ k'a yala a daminɛ n dabali banna wa n siranna fɛnɛ Balakisa ye mɔgɔ min ye mɔgɔ kumababa tɛ n siranna a kana taa yɛrɛ bana min ye la convaincu ka to a ka kɛ d'abord a ka d'a ye mɔgɔ min ka di ye i b'o de ɲɛ. Ah bon, ne ka réaction fɔlɔ yɛrɛ kɛra min ye ne y'a ɲininka yɛrɛ n ko o ye mun ye parce que c'était ma toute première fois ka tɔgɔ in mɛn bon a y'a yira n na comme quoi que discipline kura de don Mali la donc a bɛ fɛ k'a pratiquer. A kɛlen ka jɔyɔrɔba sɔrɔ jamana kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ Balakisa Jakite kɛra maa ye a ka karamɔgɔ ani a ka kalandenw bɛ misaliya ta maa min kan. Mɔgɔ min don a y'a depuis entraînement daminɛ a ni sérieux ta vraiment a compétition caman kɛ hali kɔsɔn o bɔra Dakar compétition na a yɛrɛ a miirɛ dɔ sɔrɔ hali a compétition dɔ fɛnɛ kɛ Ligue de Bamako la non nationalement fɛnɛ a ye caman fɛnɛ sɔrɔ la. Donc n b'a fɔ n ka maîtresse don n ka maîtresse ba yɛrɛ don n ka mɔgɔ ɲɛnama et puis fana a ye ko caman kɛ Vovinam kɔnɔ a ye ko caman ye a somɔgɔw bolo Vovinam ye yɛlɛmaba don a ka ɲɛnamaya la a ye nimisi wasaba sɔrɔ ni farikolo ɲɛnajɛ in ye a y'a to a ye diɲɛ fan caman taama ani a kɛra sababu ye a ka tɛmɛ a yɛrɛ kan k'a yɛrɛ dɔn ani ka dɔnbagaya tɛmɛ ani mɔgɔ wɛrɛw cɛ diɲɛ kɔnɔ. N ye yɛlɛma dɔ ye a ka tagabolo la n'o ye changement dɔw ye donc a bɛ voyager du fait que i bɛ voyager ka déplacement kɛ i b'a ye k'a fɔ i bɛ hakilina dɔw sɔrɔ i sigiyɔrɔ la i tɛ n'olu sɔrɔ. Dɔ farala ka nisɔndiya kan quoi a ka hadamadenya yɛrɛ. A y'a to n ye n bɛ se n yɛrɛ la n dalen don n yɛrɛ la ka ko caman kɛ a y'a to n ye mɔgɔ caman dɔn n bɛ se ka taa yɔrɔ caman na n voyager ka taga jamana caman na Vovinam sababuya la compétition fɛn o fɛn kɛ ka daminɛ régional la ka taa national la international la n ye trophée sɔrɔ a bɛɛ la. Balakisa n'a kɛrɛfɛmɔgɔw bolo Vovinam ma dabɔ cɛ dɔrɔn kama i mana kɛ maa sugu o sugu ye i bɛ se k'i jɔyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ o hukumu kɔnɔ u bɛ ladilikan di denmansaw ma u k'u denmusow dɛmɛ farikolo ɲɛnajɛ ka di minnu ye. Muso bɛ se k'a kɛ comme cɛ bɛ se k'a kɛ an b'a ye tuma bɛɛ mɔgɔw bɛ taa médaille ɲiniw ni fɛnw na extérieur la musow b'a la cɛw b'a la donc munna an b'an taw bali. Ne bɛ min ɲini mansaw fɛ ni den musoman yɛrɛ ko k'a bɛ sport kɛ bɛɛ k'i ta dɛmɛ a kan n'a ma min fara u ka lamɔ ɲɛ kan a t'a tiɲɛ. Vovinam ye musow ka baara ye cɛw ka baara cɛ bɛ se ka kɛ i n'a fɔ muso bɛ se ka kɛ cogo min na sport yɛrɛ fɔlɔ a bɛ kɛnɛ de di farikolo ma donc cɛ kelen ni kɛnɛya man kan muso fana n'a ka kan o cogo kelen na. A kanu ka k'u la fɔlɔ n'i bɛ ko o ko kɛ a kanu ne ka k'i la ni kanu t'i la i tɛ se k'a kɛ. An bɛ don min na i ko bi ni Balakisa yɛlɛnna kɛnɛ kan a tɛ jate farikolo ɲɛnajɛ kɛla dɔrɔn fɛ kumakan don musomanin tɔw b'u yɛrɛ ye a kɔnɔ ni baara in kanu bɛ minnu na. Ni ko ye Umu Kulubali ka sɔrɔlenw ye Balakisa Jakite kan ni ale farikolo ɲɛnajɛ matarafabaga ye yaasa ka an ka jamana ani Rusi jamana cɛla baaraɲɔgɔnyaw sinsin an ka jamana camancɛ fanga ɲɛmaa Général Asimi Goyita tun taara taama la Rusi jamana kan juin kalo tile 23 ka taa bila a tile 26 la san 2025 an kan ka se ka mun de faamuya camancɛ fanga ɲɛmaa ka nin taama in kan Mamadu Tangara ni ale ye analyse politique ye bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye Zainabou Gueye ka kuma baara la. Initiative ɲuman don parce que a bɛ kɛ an ka coopération cadre de kɔnɔ
fɛn ɲuman dɔ min bɛ jamana fila la yiriwa ka dɔ fara yiriwaw kan a coopération bɛ an ni irisi cɛ a ka ca san 60 ɲinan kɔ parce que a daminɛna Baba Modibo Keyita fɛ donc Assimi ninnu nalen de y'a sinsin et puis u y'a sinsin contexte dɔ de kɔnɔ surtout an ka jamana contexte ye min ye crise multidimensionnelle crise caman de b'an fɛ yen crise politique bɛ yen crise sécuritaire bɛ yen crise économique bɛ yen et voilà donc coopérer avec une puissance comme la Russie, ça ne peut être que bénéfique pour nous. Voilà. Donc, on est fait ɲuman don. A bɛ se ka bila sen kan ni an ka ɲɛ sirila jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. N'an ka ɲɛ sirila an ka ɲɛmɔgɔw fɛ k'a ɲɛ siri Russie ɲɛmɔgɔw fɛ. A kana kɛ accord gansan ye ten k'a ta ten ka kɛ belle parole ye k'a fɔ malidenw ye ko an bɛna kɛ tan tan an bɛna nin k'aw ye k'a fɔ kana kɛ. Donc, o sinsinlen bɛ olu ka volonté de la. U ka ŋaniya n'u y'a fɔ k'a bɛ kɛ jɔn bɛ se k'a bali a bɛ kɛ bi an ka taga kalan sira irisi ye maliden 10 000 spécialistes a y'o de former maliyɛn na bata a ye nin wagati in yɛrɛ la a ye bourse di mɔgɔ 500 ni kɔ de ma maliyɛn na donc coopération scientifique ani irisi cɛ n'u ye ka dɔnniya échanger ani ɲɔgɔn cɛ o ye ɲɛtaga ye parce que an bɛ ka irisi ta de fɔ o ye avantage dɔ ye jamana dɔ bɛ yen a ma kɛ Mali ye donc o bɛ se ka fɔ quoi. Donc, domaine sécuritaire fanana, irisiya an dɛmɛ ka Mali sɔrɔdasiw kala, a ye Mali dɛmɛ ka Mali armée équipée ka kɛlɛkɛminɛnw san ka di ka Mali dɛmɛ k'o sɔrɔ. O kɔfɛ tuguni, domaine commercial la, entreprise dɔw bɛ Mali la, hali ni wagatinin na, domaine de mine, entreprise dɔ bɛ ko Rosatom, ni wagati na yɛrɛ permis dila a ma, a bɛ ka exploration kɛ. En Mali là, bientôt une construction pour aller à l'exploitation minière au Mali. Donc, au final, il y a avantage de Mali. Donc, M. Gafogo, accord Moutianani Reciche, oui, à Chamabeka, la Walia m'a bête, que Sara la Chama la Walia m'a bête. Ani Jamana Wereka Jaka Baraka, ou de Kai Malima, parce qu'on y est fantan Jamanade. Fili de l'eau, Kafoko, on est Jamana Kelendora ne Baraka, ou bien on est Jamana Kelendora ne Kabara Kabu. O ye fili ye parce que Mali ye fantan jamana de mun kama an t'a essayer ka teriya ani baara ɲɔgɔnya ɲini États-Unis cɛ mun kama an t'a kɛ avec Amérique cɛ France cɛ mun kama an t'a kɛ avec Chine mun kama an t'a kɛ avec Danemark jamana o jamana bɛ an b'a dɔn k'a bɛ se ka nafa nati an ka jamana kɔrɔ a ka kan an ka coopération k'u bɛɛ fɛ parce que a nafa de bɛ se jamanadenw ma ko ɲumanba de y'o ye an kɔni ka Ala deli surtout ne ka Ala deli ye a ka kɛ coopération ye mun bi anw nafa ka irisi nafa a kana kɛ coopération ye an bɛ accords signé ten a ti lawaleya an ka Ala deli ye voilà jamana in fila bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a teriya la o de y'an ka laɲini ye et puis accord minnu signé u ka essayer ka a bɛɛ la concrétiser k'a bɛɛ la réaliser n'o kɛra tout de suite i b'a ye a coopération yɛrɛ la maliyɛnw yɛrɛ bɛ confiance sɔrɔ ka confiance da jamana fila ka teriya kan voilà donc o de y'an ka Ala deli ne kɔni ka miiri la a bɛ bonya a bɛna yiriwa a bɛna kɛ coopération ɲɛnama ye Mali ma. Côte d'Ivoire jamana wililen don ni k'a jɔ a sen fila kan u ka jamana ɲɛmaa Alassane Ouattara ni ale sigira fanga la kabini san 2011 waatiw ale kɔni kɛra a ka tɔn cɛbɔ ye kokura ni o ye RHDP ye san 2025 octobre kalo kalafili nataw la fanga sinamatɔnw i n'a fɔ Laurent Gbagbo Guillaume Soro olu kɔni ye o waleya in jate ni m'o kɛ dansagow ye o la a laɲinina maaw fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la sabula a bɛ se ka kɛ o ko ninnu bɛna kɛ sababu ye ka mankanw caman lawuli an ka jɛ an ka Nana Kadija Kone ka ɲɛfɔliw lajɛ. Farafina cakɛda mun ɲɛsinen don adamadenya hakɛ lafasali ma y'a yira k'a fɔ ko Alassane Dramane Ouattara bɛ adamadenya hakɛ bonya o la a y'a to Laurent Gbagbo ani Guillaume Soro k'u kan bɔ Côte d'Ivoire kalafili la. Fɛn min ye Guillaume Soro yɛrɛ ye ni ale ye Côte d'Ivoire wasabulon ɲɛmaakɔrɔ ye lase dɔ kɛ arabadon juin kalo tile 24 san 2025 ko ale ka tɔn ni o ye Général et Peuple Solidaire ye GPSI bɛ n'u sen don wulikajɔw la a bɛ fɔ mun ma ko trop c'est trop ni o bɛna bila sen kan Laurent Gbagbo fɛ k'o wuli ka bila sen kan yaasa ka se ka yɛlɛma don Côte d'Ivoire bɛɛ fanga la. U ka o lase kɛra GPSI ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ min kɛra tɛnɛndon juin kalo tile 23 san 2025 o senfɛ GPSI tɔndenw ye juin kalo tile 19 san 2025 tɛmɛnen waleyaw fɔ ni o kɛra PPAC ani PDC RDA ka bolo di ɲɔgɔn ma ye. U kɛlen kɔ ka jateminɛ kɛ politiki taabolo kan
GPS y'a yira k'a fɔ k'ale bɛna i jeniyɔrɔ fin Côte d'Ivoire ka yɛlɛma hɔrɔnya ko la Guillaume sɔrɔ ka fɔ la. Min kɛra balinako ye, adamadenya hakɛ lafasabaga kiiri tigɛlaw, olu min tun ye Alassane Dramane Ouattara bali san 2020, olu tilala ka sariya kura bɔ a ko kan. K'a sɔrɔ u kun y'u ka kuma laban fɔ ka tɛmɛ. Soro tilala ka laseli kɛ politikima dɔw senbɔli kalafili baaraw la ani ale yɛrɛ sen bɛ o la. A tilala tuguni ka cɛsiri kurakuraya bɛn kama, tiɲɛ, kiiri, ɲɔgɔn dɛmɛ ani bɛɛ lajɛlen ka yɛlɛma hɔrɔnya kama. Kalafili tɛmɛnenw kɛra mankanba de kolowale. O kama, jateminɛ caman bɛ ka kɛ ni o y'a sɔrɔ Zeyinata bɛna taa sira min fɛ. Alassane Dramane Ouattara ka hakilina bɛna Côte d'Ivoire jamana taabolo kura latigɛ. CEDEAO jɛkulu ɲɛmaaw y'a laɲini, jɛkulu mun sigilen don Côte d'Ivoire kalafili latigɛ ko ɲuman kama, o ɲɛmaa fɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa ka kalafili latigɛ ko ɲuman kɛ. O tilala ka kumaɲɔgɔnya laɲini u ni ɲɔgɔn cɛ yanni octobre kalo nata kalafiliw cɛ. A sugandilen kɔ a ka jɛkulu fɛ ni o ye RHDP ye. Alassane Dramane Ouattara ye layidu ta dimanche tɛmɛnen k'a bɛna miirina dɔw di donna nataw la. Kalafili labɛnw bɛna daminɛ juin kalo. Actuellement jabarani filɛbagaw ni ne bɛ dan siri an ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn o la diɲɛ wagati wɛrɛ. Very good. La prestigieuse Université d'Excellence est UTG, première université qui offre la formation robotique et électronique révolutionnée au Mali. Et UTG, 80% de pratique et 20% de théorie. Elle oriente surtout les jeunes vers l'entrepreneuriat, ce qui fait que 70% de ses étudiants deviennent des entrepreneurs. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. L'École supérieure de commerce EST Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. EST Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.